أعوذ بالله من الشيطان الرجيم غفل بالله من باب الجلي بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على موصوف بالكرم والجود السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بفيديو كمتنا جايا بفيديو بترابو مغا ويتونتي غاريا دي كايني لا تردالاو في اني كا جيرا تردالاو لا اني كا فوي turabu den no ba mbolo cogo mina ko otekoi turabu baraba che anamuso ko turabu den no ba mbolo cogo mina on feya ko te na sorla okundo nyang map ma soro mali ye jien be dan na fulola turabu kuma kadi aw da ko cogo mina no ya sorla chen chen la ka be o cogo la bi kuma soro mali kadi da me chen te akana yire negen parce que fo man jugo janate la ni yere negente yere nege may de yere nege ga jugo man vima yere ni ala tebi ka femo fo ibada ko chente ibada ko yere aske ka dese ala amama ko fo nyi ya ke ka di mo ko mama shima de kana fiye fo la ko yen ke ka nyana o bela ibi bo ka maka fendo e ongo trop de la tromper aflene ni to ko tontiki garia la turu na folo so dende do bon ala ni turabu matai kalan ala ni turabu nyama nyini afra ko laturu na folo so dendo doron ikaye turabu dalo yo ta kubo na shisebe kadin na folo nyini na uma wala sa olu kan na folo soro parce que afra ko turabu na folo so dendo mais turabu na folo so dendo est-ce que adama don na folo so dendo foriyewa aforiye ko turabu na folo so dendo aforiye ko mo na folo so dendo kele adama la turu de abi la turu garsiga sola unano ta kubo glaka de mo ma ko be garsiga chama se mo ma jeni afa nyana ko mo garsiga solo afara ko trobu de garsiga solo mo ba ke mo garsiga soyi tonti ki gariya mo ba to abike adama do ngan nafule ibe trobu kuma me on fait chou ani clé et réseau ko fa be fe mali kono farafina kono bebe ke ka kuma fo o ba fo ka ja we faida odi o bi la turde sebango hako fo ka yiru fo ashite chen na no ya sorla akmaka no ko awda kono chogomena no ya sorla ko doni sorle kunga no kwati mali kono kono ma jamana wera fo mali mi jie be dan na folola bari mali la turudala ka chankati me mali kliyanka la turudala re ka chankati me kliyan wono meta la turudala fi la turudala ka chankati moka me kisete jabala kisete jabala wallahi kisete jabala folo de koy ne kisete jabala o jaba folo de wa kisete jabala de kuma indoronde do kise fuite jabala kabe ka ta sa kemena fo kana se sisama la turu min bi bolola ka baraka na e atika fuigla tasra qurain aya bla akana moleya kalambulo da leru ay do kalambulo kono doni bi nyini hali mo kulo masama ni ala doni kalfala iba nyina fe imode nala don kalfala iba kalambolo o te yere bonya koye o te joma ya koye o de ka kusaka temela go shika don kuma ngalo dale do ila iti lafia foka jien wuli shuni kile joro le do parce que ni don kungo na jien mo dongo do ka tiene ni koye make shini ngene ebi molo eti suna kama na gafe o dama da debi ambulea akun kadne ka anga jamana farafina la truko ke chugomina na mase ka anye soro bari ko yeni ka a folo mo ni yonje ba folo ire de la baro barani ba fe ka ke yeni ka do mo ni yonje ere mi ba fe ko nga kede fo ere de kaya nyefe ne kumba fe cheuka don ka bonyona la turu donina o de kun kadne farafina cheuka don ka bonyona la turu doni chenchena o bu doni mu abidoni sigiga kuma de abidoni sigiga fode chobe sigide taballa nye ka meja bewele ka sigi tele so bewele ka kuma nyonyana ka tablo sigi ka kuma nyonyana ni la turu femi dobi doka sabara joshi odo wallahi chaw sigi dobi doka sabara joshi bo abisoro abidon o de fe o de ko so ma fola ma barla wonne chebo dan yere boy wala ne abi folo ne yere la
mbe ma kelen ɲini farafina turabu dalaw la mbe ma kelen ɲini farafina turabu masaw la mbe ma kelen ɲini farafina turabu dɔnnaw la turabu dɔnnabaw de ko don nka mɛ turabu dɔnnabaw de ma laturu dɔnnabaw mbe ma kelen ɲini farafina kɔnɔ ne ni min bɛ se ka sigi ka kuma turabu la ne mago b'o ma kelen na ni ne n'o sigira diɲɛ ma don o don ko diɲɛ y'an bɔ ka jira diɲɛ la o don a bɛ dɔn turabu ye fɛn min ye ni ne ma ka sabara jɔsi a bɛ ne ta jɔsi siga foyi t'o la ah ni ne ma o laturu karamɔgɔ ka sabara jɔsi walahi a bɛ ne ta jɔsi o kumana ne b'a fɔlɔ n yɛrɛ la ka sɔrɔ k'a don laturudala tɔw tu la i b'a ye dɔ bɛ diɲɛ turabu tɔgɔ kɔ dɔ bɛ taa cɛncɛn mobili charger kulukɔrɔ dangan na ka turabu bila walahi tiɲɛ tɛ tontigi gariya min filɛ nin ye nafoloso den don mɛ laturuden jumɛn ni jumɛn de bɛ tontigi gariya wolo a t'o jateminɛ fɔlɔ n'i ye lawusinɛ ani sumana wolo o bɛ kɛ tontigi gariya ye n'i ye lomara ani taliki n'i y'olu wolo tontigi gariya don n'i ye ɛnsani mangorusi wolo tontigi gariya don n'i ye nuhunkɔrɔ ni adama wolo olu fana bɛ tontigi gariya de ye maliju ni kalala n'i y'olu wolo o bɛ tontigi gariya de ye masa sulemana ani bayaro n'i y'olu wolo o bɛ tontigi gariya de ye seju ani batara o bɛ tontigi gariya de ye tontigi gariya ani sigi musa yɛrɛ n'i y'olu wolo o bɛ tontigi gariya de ye basi tɛ ni turabudala ye turabu da ni tontigi nana ka na da nafoloso la ko nafolo ani siyɔrɔ o ka di turabudala ye n'a y'a mɛn ko nafolo ni sira k'a ye turabu kɔnɔ ko nafolo ni sira siyɔrɔ ni sira o tɛ ala kalen ka ye wa nafoloso den kelen ka na da nafolo la ka tila ka taa da siyɔrɔ la o kɔrɔ tɛ ko nafolo mugu bɛ ka na siyɔrɔ la wa maa joli joli y'o saraka k'o sɛ dun k'o woro ɲimi ni dɔ farala i ka gɛlɛya kan nafolo min ko fɔra i ye i ma y'i ɲɛ la fiyewu a nafolo ma na laturudala joli y'a fɔ a ka kiliyan joli ye ka nafolo in mankutu k'a ka kiliyan ye n'a ye sarakaw bɔ ni dɔ de farala ka gɛlɛya kan a ma nafolo sɔrɔ o ka ca banasi ye laturudala caman ka dɔnki baro la o laturudala miliyɔn de ye tontigi gariya bɛ nafolo ni siyɔrɔ f'u ɲɛna u b'a sarakaw ta ye u tɛ foyi sɔrɔ munna i tɛ foyi sɔrɔ i t'o ɲɛɲini sababu min b'a to i tɛ foyi sɔrɔ a la n bɛna o yɔrɔ de ɲɛf'i ɲɛna turabu bɛ ko kɔrɔ tɛmɛnen fɔ a bɛ kɔrɔ natɔla ko fɔ i bɛ don min na a b'o kuma fɔ misali la ni tontigi gariya nana ka na da nafolo la min bɛ nafoloso la e y'a sɔrɔ lomara ani sumana ani lawusinɛ olu y'o jigin min bɛ nafoloso la i y'a sɔrɔ sumana ni lawusinɛ y'o jigin mɛ min bɛ siyɔrɔ la i nana sɔrɔ kalalaw ani maliju olu de ye siyɔrɔla ta jigin o laturu bɛ ka kuma min fɛ e b'o dɔn e kɔni b'a jateminɛ dɔrɔn ko tontigi ko nafolo ni siyɔrɔ i bɛ n'o fila bɛɛ bɔgɔ bere kelen na en tant que laturuden ye so saba ni so naani sɔrɔ u b'o laturuden o so naani den bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'olu bɛɛ jɛ kuma kelen na cogo di ni tontigi gariya nana ka n'i da nafolo la k'i da masaya la k'i da siyɔrɔ la k'i da ko laban na u b'a fɔ ko nafolo ni siyɔrɔ ni ko laban ni masaya donc nafolo ni siyɔrɔ ni ko laban ni masaya olu fɛ ko tontigi gariya naani in bɛɛ bɛ ka kuma kelen de fɔ n ko de ye mɔgɔ tromper laturu la donc tontigi naani in bɛɛ tɛ ka kuma kelen fɔ dɛ a fɔlɔ k'ale ni maliju min ni olu ye tontigi gariya bila siyɔrɔ la o man ɲi o ye nafolo tiɲɛ ye o bɛ ka nafolo tiɲɛ de ko f'i ye n'i y'o saraka k'o saraka dun o ye nafolo tiɲɛ natɔla ye bon lawusinɛ ni sumana olu bɛ tontigi gariya min bila nafolo la o ka ɲi i b'o saraka dun mɛ min filɛ siyɔrɔ la dun o man ɲi dɛ o ye nafolo tiɲɛ ye bon turabu bɛ min f'i ye o la o tontigi gariya ka nafolo ni siyɔrɔ turabu bɛ min f'i ye ko i bɛna wari sɔrɔ sisan mɛ wari in sɔrɔlen t'i ka fantanya bali gɛlɛya bɛ tila k'i minɛ wari in sɔrɔlen kɔfɛ min ka jugu ka tɛmɛ kɔrɔlen kan munna barisabula laturuden minnu y'u bila u tɛ kelen ye minnu jɛra ka nafoloso den bila ani minnu jɛra ka siyɔrɔso den bila olu tɛ kelen ye u tɛ kuma kelen fɔ o de la ni turabuden saba kumana anw ka turabudalaw fɛ tontigi gariya komi an b'o de kan tontigi gariya ka taa da garisɛgɛ la ka n'a da siyɔrɔ la ka taa da jigi la u b'a fɔ cogo di garisɛgɛ ni jigi ni siyɔrɔ u b'o saba bɛɛ kuma ɲɔgɔn fɛ yen ma caman tromper dɛ u b'a saba bɛɛ kuma parce que olu fɛ en tant que tontigi kɛra naani ye turabu kɔnɔ walima duuru ye turabu kɔnɔ o tontigiw bɛɛ bɛ kɛ ka kuma kelen de fɔ olu bɛɛ jɛn tɛ kuma kelen na dɛ
Ni ma chama trompe turabu kono wallahi olu be jende kuma kelena ibi tontigi do soro kono be ka kuma ni salango ko temene tontigi bo kono mimi ka kuma ni e ka soro sassa tontigi do bo kono mimi ka kuma ni ko koro temene di ha tontigi do bo kono mimi sangele ko na tola ko fo donc ni tontigi kera so nani ye ne hakila ko nani bebe ka kuma kelen fo bet ka kuma kelen fo iba saraka atinye wa fana iba saraka ibita wali kungo saraka de ibi wali kungo saraka ibi mogodo de ta saraka e hakila ka fo ko tontigi gari ka ala kale na folo sola ko obey ka here de ay obey ta here adola afle misalla adama ani nuhungoro olu bi tontigi gariya jigi nolu ka tontigi gariya ala kale na folo sola o nafolo ko ebina na folo soro itegela ha ebina na folo soro itegela bo boy mawshi ani insan olu kana tontigi gariya jigi obi mufo ko na folo bina dima fika so ebina na folo soro tegela ani na folo bina dima kele tontigi wera flene taliki ani lomara olu fana bi tontigi di o fana bi mu fo iyana nafolo bi na bo ede kuna kadi mama ne bebe nafolo ko kuma kile de fo koy lawsina ani sumana olu fana bi tontigi di o bi kega mu fo iyana mu gode bi na kan nafolo soro ko kuma fiye ka do bi na fiye na kale nafolo soro tontigi gariya mana ala kale nafolo la iba saraka iti fo ye kunina a kunfle tontigi gariya bi ala kale nafolo sola tumadola aba fiye de ko mogo do bina fiye kale war soro koy mais mogo do bina fiye kale war soro o kuma tsaka fo la turu yoro la ni war ka sotew tontigi bino de fo war ka sokono jaku ya de e rabina war soro o kuma tsaka fo yoro la ni war ka sote kele e re bolon na folo bina chien o kuma tsaka fo yoro la ni war ka sote ibina nafolo basoro obu fa warde kaso mogo bini kan nafolo trompe obu fa warde kaso ere kan nafolo bina bunu obu warde kaso mogo bina fiye ko nafolo ko kasara ya ale soro o kuma fa warde kaso mogo bina fiye na kale gena nafolo chamana o kuma bina fod nafolo de kaso o kuma na fika don ka fo ko nafolo kaso ko nafolo ko kuma bedi bi foyi ah nafolo ko kuma bedi bi foyi nafolo ko kuma juguma de bi foyi nafolo ko kuma nyuma de bi foyi wala ni tontigi gariya ki ka turabu kono ko nafolo ni shiro yeni kan ni soja alla je ko sebe nafolo ni shiro ay mu defo ko nafolo mbe nga shiro la ko bina banwa nafolo ni shiro tontigi koti ay mu fo ko nafolo mbe mbolo nga sokona nafolo mina bunun ko de wa nafolo ni shiro ko chene kala bina nafolo tawa nafolo ni shiro do de bina fiena kale nafolo soraka sokono do taranson nafolo chama na fonga sokono o tigi bi sirala kanu lakali turabu bina fiye ko nafolo ni shiro ha mogo do bina fiye a karsa do tarane son nafolo la fonga so ni la truka bo kuma fiye na bina fiye nafolo ani shiro de la parce que ale nafolo zora shiro de la ja ko do la trubo barobo egena kaya sura shiro la aya sura shiro la tru dala chamonyo ke ale re de kale bina sura shiro la iba saraka ti dorome soro iba saraka client ya ti dorome soro donc wala say ka se ki kungo don ka bo ma were kungo la wala say ka don la trubi ka kuma min fo eta do walma eta te notre trobu dawo da abi kuma ni trobu dako bakilenge abi kuma bakile bela ni ti trobu don dro ita don la truti musala ka di keneka la truti maneke la trutina ka bina kana cha tribo la tru dako kemeni muga daga bana kuma de bablo ko mun be jiya kono abina ni olude ni ti kungo don ka bo ma totala wuli ka sabara do kala la tru kala kashi don cewa ce ni kungo don ka bo ma totala jiya bi to fo jiya be wa ni bolo boka di cewa ce ma jiya bo to fo ah ni kungo don ka bo ma totala wallahi abo choko kelela wala ne ba fo mo ko nyana nga kongru no sin fe ngo mo ni mada mi ka pon fo ni madala korobo li srapi bolo kan korobo fa be fe ni ya mordi be mai kan korobo ibe jen jamano jamana na itoy doro ikan wele ni yen wele ni ba fe gi ka atama din ere kono ko nyafie ibi to fo yanki ba to fo yanki dade mbada mina ka bi shi sanfla fu kana sanga kuma do mamba be de taye ka ba ni clara pew kuma la mba fi na ibi tiga makoro nyininga ni ga makoro nyininga. No le mi vo inyana o pona bi soro na kuma fe o kofe
o kama gindo dogole no ko ala do dina mala wa turabu don do de ala ya don dina ma turabu de kono wala fem mashido an fe ya turabu do fem mashido farafina turabu do wa farafina be ala ma turabu masa chekele ndi farafina ma farafina be ati mali ko te muno maka kulo malla ya ko yo turabu masa we ne kanti oluma barsabula hal ne tamano ne ka sabara seda no ni bo mako turabu masa nu we ne ka sabara se no ba don sabara to chela muno maka kulo ku yo turabu masa bo mako ya hal ne ka sabara se no u ba don ga bo sabara se no to chela nu ya yedro u bi jori nkanti oluma ngame farafina de ma turabu masa chekele te farafina bolo wala ay seki akko aka turabu kala doni kala anyere ka ne tabe ka buon chuko na ka shuru ka ta chuko na no do era mi sigle fila ka faida kemeni faida mugandi e pmene segi kan bedi wa na bo chuko la mo ko na ta milliard ta e ka koko kofe ha chente ko me wati guna amina video bla ya ni ala wati wera dira na ni ala sona amina video ya amina kumaka ka tola se tontigi gariya ale baroka can kusaba wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu